Senantolantako kunkan farafina club ka ɲɔgɔn danw minnu bɛ Ligue africaine des clubs champions ale ni Coupe de la Confédération n'an ko Coupe CAF ko fɔ o ɲina saison 2024-2025 phase de groupe daminɛna kuna sini tarata novembre kalo tile 6 san 2024 na min ye Ligue africaine des clubs champions ye o phase de groupe tana kuna sini tarata ɲɔgɔn dan segi don club 16 Mali cɛbɔ kelen bɛ o kɛnɛ kan n'o ye Joliba Athletic Club ye Bamako Blemanw n'o ye Joliba AC tɔgɔ wɛrɛ ye Ligue phase de groupe ɲɔgɔn danw daminɛ gɛlɛyara u bolo ka da kan u taara bi Tunisie Espérance Sportive Tunis ɲɛkɔrɔ Espérance Sportive Tunis ale ye se sɔrɔ Joliba AC kan kuna sini tarata Espérance Sportive Tunis ale ye celu 4 sɔrɔ Joliba AC kanankolo min ye Coupe de la Confédération ye n'an ko Coupe CAF o phase de groupe ɲɔgɔn dan segi betana kunu araba novembre kalo tile 7 san 2024 na club 16 don Mali cɛbɔ filanan bɛ o kɛnɛ kan n'o ye Stade Malien de Bamako ye Bamako jɛmanw n'o ye stade tɔgɔ wɛrɛ ye olu doncogo ɲana tulona ka da kan u ye se sɔrɔ kunu araba Stade Juventus Marseille la Afrique du Sud Stellenbosch kan Stade Malien de Bamako celu 2 Stellenbosch kanankolo baaraw de bɛna kurakuraya sisan tɔn ninnu 2 fan fɛ Mali cɛbɔ 2 kɔni ka phase de groupe ninnu Ligue ale ni Coupe de la Confédération ko ɲɔgɔn dan filananw makɔnɔ Joliba AC ale ni Stade Malien de Bamako n'i b'a dɔn ko Mali championnat min bɛ ŋanaya ɲɔgɔn danw ko fɔ o daminɛna sibiri tɛmɛnen novembre kalo tile 3 san 2024 na o bɛna kɛ sababu ɲuman ye tɔn ninnu 2 ma n'o ye Joliba AC ale ni Stade Malien de Bamako ye ka se ka u diliw don Mali championnat ma daminɛ ɲina joona ka da kan Ligue professionnelle ko tun bɛ senna club 14 de bɛ ka u niyɔrɔ ta ŋanaya ɲɔgɔn dan ninnu na n'o ye championnat ye tile 26 don VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don